An b'o lase malafin fila bɛɛ lajɛlen ma, maa fila bɛ k'an lajɛ nin waati in na Facebook, YouTube, fo ka taa se Instagram ma ani TikTok ma, an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Nin waati in na an filɛ nin ye stade 26 mars da la ka kɛɲɛ ni Mali ani Tunisie olu ka match aller. On va depuis 6h du matin. On va bien sûr. Mamoudou ko il a espoir tout d'abord. Parce que Goloro, on va pas pour la pour moi carte avec des fous avec des quoi des on va on va depuis 6h. Attaquer la balle mais quoi bien quoi qu'elle a il est bien ça va di balle non on va depuis 6h. On va sortir. Rendez-vous donc à la Malikaye. Amore Nini. Bien, c'est du saut, on a la la taille là. Abana, assalamu alaikum. Bon, on est bien, 3 heures comme ça. Bon, on avec deux. Puis, on va avoir des 5 minutes. Bon, il faut 10 000, 15 000 comme ça. On va avec 4 500 euros. Bon, dans la
c'est pas avec le côté aussi. Je pense que quand on a essayé d'être un bon là de donner, mais où est-ce qu'on a les papiers pour de faire c'est pas je la vois. On continue à me faire comme gros pendant quoi. On peut agir avec eux. Ça doit être alors, ça doit être population me ka révolte be ka yira ka fo lu be ano do be depuis 6 heures donc ko lu be depuis 9 heures ou be ano utala ka se ka do be tala ka soro ko ka yora ka gratuit ko kuma fora do ye nyoko frigo ko fala kama an won mi ano ni wakati ni na amena la se ko ma na la ko la bana chugo na be abo kala magala jama ko bi ano ka dafa ayala ka fo ko jama mi le dala alo yere ke kono na la ko biye dira fu adira mo ko mo ma olu fana be ka fere biye do be no keme fla do be ka ta fere wakile ni keme fla biye keme nan ta be ka fere wafla bo ni wakati ni na mo ko ni de wulu ma ko ni jole no be masi dala akala de wulu vraiment bigo kala no ayara da depuis suma dala ambe bigo la ko biete ko fala na kama na suma da ko biete na di mo ma tadi kala no dan na problem na kala na anda na soro yebe mo woro mais iti mo sa ko buge biye ka di ma fika mo ala ka duma dabo kama o te mo kala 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 era nyina che ko ma ko biye ba bro mais pour que ka biye soro fika mo sa wa fla bi biye di ma adu fala na ka ba kuni na tira na ko biye dama e da era biye sa mo ta ma biye sa mais nan na ho surprise ba na ka na ko biye tira na la ko biye ti bro ko biye ka zo mo ko no ko waru dole no antra biye so ka do tira ngono ama me mi ni pa biye na ka mo ko federation mo ko pe o ka ke chambre ni me ka o kala so nga biye di wartu mo ko biye be sa parce que y a des gens olu mo ko be biye la cadeau ka bolo na je mais ni na sadi dala biye tanga spere romina ni na so biye ti bo ni biye sanga di mo wora mo lu kala ka biye di ko mo ya ke to ko fe ni mo be ka biye so olu mo be ka o bila biye so ka biye do ana mi ru ko ka la je to be ko disposition me tan ko nuna o ka to to be ni mo be ka do ta tren la je o ka biye to lu bolu ka do ta tren o ka ka biye tanga sa ka kala ka diga mo ka ka commerce ka kala ka biye pre wa kele ko ni pour que ka ma yele ne ma mo sa ko biye ti dima ada wala kama ada wala ka bo biye ka fe bisala mo ka sa do ka ta machi la je to bla en plein be war ban pro me mo ko be ka machi be sa me en tra sa wa biye so ka do an me mi ru fa o ka kel to be ga o ka la jo ka to mo ka sa do biye te mo mo ka to ka do ana ta machi la je parce que na ko na ere ay timisanu ni pour su kuma sala ka do ko firi dam na yoma an ere mo ko cha o dele wo ka dabla parce que na police no te quoi disposition mais fédération ne ka côté là où les masla disposition tan ko na so depuis roda no ya ko be ni o disposition don to le ta ka ya ko biye kana fere mo ma ka kala da biye ka ta ko fi su ulu no ta ya ko kuna na ko biye da ma fuku bona ma ko mo na ana ya ko biye kana ta srano ko kala je to be man ko to don kainga anga to be yani ko shela ma do ko be la shawra ni mati be ka anga disposition ta war kana biye kana di war tu ma ulu ka biye du ko mo ma ka ta ko fi
an kɔni bɛ min y'u fɛ ala ka Mali dɛmɛ ala ka Mali gagne équipe nationale an b'a fɔ vive le Mali vive la transition vive les Jacques du Mali. An nana ballon bila la bon vraiment bi ko bɛ cogo min na ne cɛ yɛrɛ la a ma diya n ye fiyewu depuis kunasini an bɛ bi ko da la yan bi tɛ ka sɔrɔ a fɔra an ɲɛna ko caman ye bi san ko n'a nana k'a bɛ taa an ma fu la bon an nana bi tɛ ka sɔrɔ feereta tɛ ka sɔrɔ wa fu fana tɛ ka sɔrɔ bon minnu ye bi caman san vraiment o y'an tɔɲɔ wa u m'a san jamana kanu kama n'a u sanna jamana kanu kama bɛɛ b'a sɔrɔ supporter bɛɛ b'a sɔrɔ wa an bɛ dugawu an b'an ka jamana kunna wolo an bɛ dugawu kɛ joueur k'an kunna wolo o ka se ka super club caman kɛ an ka laɲini an kɔni nakun ye o ye mais tiɲɛ yɛrɛ la o ye min kɛ bi ko la a ma bɛn a ma fiyewu a ma bɛn a ma fiyewu mun bɛ ne bolo o y'o ye voilà. Halisa an bɛ an filɛbaga tila jigin ka fɔ ko nin waati in na an filɛ nin ye stade Bercy da la i b'a ye donc k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko Dieu ko o de ko gɛlɛyalen don an kosɛbɛ. Allah an filɛ yan nɔ Malien bɛ Malien ka fo waati la bi na wala an yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ Bercy da la fan ɲɛmɔgɔ wale ka ko dɔ kɛ wa nin tɛ ko wa an nana depuis kiri wa an nana bilen la mɔgɔ kelen tɛ e ta ko ka taa di diɲɛmɔgɔ ma ko na da don an tɛ ko ni e ta ni kɛmɛ san ko kelen ni ma donc a yɛrɛ i tɛ fɔ na bɛ ko kelen ni ma a ye tigɛ bila da la ni min bɛ tigɛ sa wa na wa tigɛ ta ka don wa n tɛ ko wa bɛɛ de bɛ yan don fɛn bɛ bila don ka di bɛɛ wa mais an ye taa fɔ fɔli la hali n'a ma ɲi ni tigɛ bɔ a la an taara mɔgɔ fɔlɔ ta ka bɔ o la n'a n'an ba wa sara ka don mais n'a fɔra k'a bɔra ko seni wa tagama ka na ni faso ko t'an t'o kɛ wa malo dilan jamana wa lɛ ko dɔw tɛ tubabu nɔ ye dɛ ko an yɛrɛ nɔ ye n b'a fɔ wa nin promotion ninnu dɔ ministère la an ka wolo sa n'a fɔra si ma dɛ n tɛ ko ye dɛ an kana biye mɔgɔ kelen tɛ se ka biye ba kelen biye ba fila ta k'a di yɛrɛ ma wa n b'a fɔ ma. N ye nin san 5000 sisan don bolo o ye biye nin bɛɛ mara u bɛna feere an ma da gɛlɛn na a biye filɛ 5000 waa kelen 5000 an m'o kɔkɔ cogo di kelen mɔgɔ de bɛ ka biye labɔ ka di mɔgɔw ma kɛnɛ ma u k'a feere mɔgɔw ma ka waa kelen ala ye a tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ nana biye feere waa kelen kɛmɛ joli don biye mɔgɔ wɛrɛ polisi yɛrɛ tɛ ka feere yan ayiwa n y'a fɔ ko biye kɛmɛ fila ta o yɔrɔ ka kɛmɛ waati jɛgɛ ka feere ka ɲɛ voilà an fa bɛ mɔgɔ kɛ diɲɛ an filɛ i bɛ ka fɔ ko mɔgɔw ka ca yan kosɛbɛ nka an n'aw ta ma mɔgɔ fana la bɛɛ ka gɛlɛya taara bɛn fɛn kelen ma o ye biyeko ye ko biyeko gɛlɛyara kosɛbɛ waati dɔ yɛrɛ kɛra furufuru wulila kosɛbɛ fo gabakurufili kɛra fintigilakaw ani sibakaw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati ni gabakurufili la ne yɛrɛ kɛrɛfɛ garidimuso dɔ tun bɛ yen nɔ gabakuru ale sɔrɔ a bolo la k'ale yɛrɛ bana a bolo la donc an bɛ nin waati min na sisan stade da la mɔgɔ b'u plaint kosɛbɛ an yɛrɛ dɔn ka se k'a dɛmɛ k'a fɔ ko kɛmɛ fila biye k'olu y'a san 1000 kɛmɛ biye o dɔw y'a san 2000 mɔgɔ yɛrɛ y'a kɛ sisan an yɛrɛ y'a mɛn kosɛbɛ donc jamana ka ca yan kosɛbɛ mɔgɔ a fɛnɛ ka di nka a bɛɛ sara minɛ a wari ka di nka a biye de tɛ ka ye ɲɛ la a biye tɛ ka sɔrɔ biye de ka feere marché noir la wari tagila kan o bɛɛ n'a ta dɔw bɛ ka taa a san an yɛrɛ dɔn ka sariya ye k'a fɔ ko biye de ka feere dɔ bolo mais ale y'a yira k'a fɔ ko n'i ma mawo san ale bolo ale tɛ biye d'i ma donc an ye maaw y'a kan na o yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko a ye maaw san walasa biye ka di a ma quelque part donc hali n'a sɔrɔ n'an ɲɛ b'a la bɛ ka wuli ka tɔ ka maa dɔw ladon halisa biyetigi u b'olu bila ka na u bɛ avancé a sigi bɛ sɔrɔ ka signé donna la ka sɔrɔ k'u bila ka tɛmɛ ka taga kɛ ntolantanyɔrɔ la voilà malgré bɛ mun kalama bi biyeko la bon ne n tɛ fɛn ba kalama biyeko la mais ne bɛ fɛ ka adresser
Mali fédération na Mali fédération mais n'a pas fédération ti parce que muna Mali bolonda me le ka kɛ sa joli kanu tala ya fɛn bɛɛ tala ya an b'a waritigi kelen wa bolonda na kɔrɔ ye k'i ye terrain kɛ fu ye ou k'i ye terrain fiye dɔ san bon ni match kama an ka wari b'an bolo an bɛ fɛ ka don an tɛ ka se ka don hali président Asimi yɛrɛ an b'i fɛɛrɛ mais i b'a la a fɔra k'i ye billet 100 min san a ma ɲa ni mɔgɔ min ko k'a ɲɛna a ma ɲa dɛ an yɛrɛ ka wari to an baara kɛ ka wari ɲini an ka o kɛ ka billet ta ka don mu hakɛya mun na an b'o fɛ faso ko de don ni ye mun don i faso la i kan k'o don faso la mais minnu y'a dabɔ ɲumanya kama an b'a dabɔ ɲumanya kama dɛ a y'a mɔgɔw sɛgɛn de parce que mɔgɔ bɛ deli ka don nin tɔɔrɔ ti kɛ nin tɔgɔ ma deli ka kɛ mais aw ka sanni kama aw ka tɔgɔ ɲini kama aw ka tɔgɔ ɲini kama dɛ parce que a ye nin kɛ tɔgɔ de kama sinon nafa tun bɛ yɛrɛ a la mɔgɔ tɔɔrɔ kɔ cɛ bɔra k'a fɔ an ɲɛ bɛ jama la mɔgɔw bɛ ka bonni kɛ ne kɔni tɛ bonni kɛ mais n bɛ n ta fɔ média la aw k'a mɛn an ma ɲuman kɛ wa an tɛ yafa aw ma a ma diya an ye. Voilà, ahora ya la mɔgɔw ka furufuru barika bɔ kosɛbɛ an ka tile ko in na. An b'a fɔ an filɛbagaw ye k'a fɔ ko hali bi moto bɛ jɔ tigɛ min na moto bɛ jɔ parking min na moto kelen o kelen ye 100 de tigɛ ye 100 parking wari. Salamalekun n'u bɔnnen n'u ka tigɛ feere an ma u ka stade labila an bɛɛ ka don siɲɛ kelen ni jama min bɛ yan nɔ nin bɛɛ tɛ kun terrain kɔnɔ o tuma wari ba min bɛ ka tigɛ la a wari taara min a tigɛ taara min an y'an taa mɔgɔ la yan nɔ u bɔnnen n'u ka tigɛ feere an ma tu sais lajɛ mɔgɔ bɛ yan depuis 8 heures tɛ se ka feere mɔgɔ si ma nin bɛ bɛn yan an bɛɛ maliyɛnw de n'u tɛ ɲɛ u tɛ tigɛ labɔ u ka stade dayɛlɛ an bɛɛ ka don. Salamalekun. A gɛlɛya la bi kosɛbɛ stade in da la parce que hali an ɲɛ b'a la un peu plus loin an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fintilakaw ni policiers bɛ ɲɔgɔn na surtout ni sibaka dɔ bɛ ɲɔgɔn na gazifiw bɛɛ bɛ sen na voilà. Voilà. Voilà, an cayara de quoi. Ko bɛɛ kɛra fu ye. A fana taara kɛ dabiri fɛn ko min. A ma fɔ ko bɛɛ bɛ sanna ka ban. Ko bɛna tila. Kɛ t'an bolo an ka biyɛ an ka wari bɛɛ don mayo la an taara sigi o ka kɛ can na. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Jamana ko t'a fɔ jamana ko de don n bɛ se ka fɔ n ma baga ma mais u b'an ka nɛmɛ de wa m'a ye normalement ni billet banna u kan ka terrain labila de bɛɛ ka don fu la ka terrain fan bɛɛ minɛ i y'a faamuya fɛn utiliser nana u k'a sɔrɔ hali sɛnɛyɔrɔ tɛ yen u bɛ Mali de dɛmɛ o mais fɛnkɛ banna billet banna yan nɔ san billet ka ca ni billetigi ka i kɔsigi a la dɔrɔn mɔgɔ an faamuya yan que billet t'a tila sigi bolo il faut que billet banna ka ban u ka da bila dɔrɔn jama ka don u ka mɔgɔ fiyɛ dɔrɔn bɛɛ ka don a banna c'est tout o de to ala ka Mali ka ɲi. Voilà an yɛrɛ ɲɛ b'a la ara voilà i b'a k'a fɔ ko furufugu kɔni gannen n'u ye fɛ dɔɔni gazi b'a di kun jumɛn na ko mɔgɔ ma bɔ tigɛ b'an bolo an fana ti ka don fana tigɛ bɛ dɔw bolo nka tigɛ tɛ minnu bolo an jɔlen u ka tigɛ dama an ka dun i ma kuma i ma nin cɛ ɲɛ i ma ɲɛ gazi de tun b'a la tigɛ tɛ dɔw bolo mɛ tigɛ tɛ minnu bolo de ka ca donc u ka fɛɛrɛ kɛ n ka tigɛ t'an bolo cogo min na an ka don mɔgɔ ma don n tɛ a bɛ ka mɔgɔw ladon
Kega lajɛ an nana an ka bɔ an ka so k'an bɛna mati lajɛ gazi bɛ ka ci n'an y'a dɔn ko mɔgɔ tɛ don bɛnsimasi la mun na y'an wele ka bɔ an ka so ni tilenɛ ni fitiri mɔgɔ kan ka bɔ ni tilenɛ ni fitiri la an bɛ mɔgɔw wele mɔgɔw sɔrɔ ni tile ko ka nɛgɛ ne kɔni tɛ n ta yafa yɛrɛ. A ko ma nɔgɔya bi u yɛrɛ ka kuma n bɛ ka tiso an fɛnɛ nun fɔ ka na gazi sisu ma gazi ci kɛra yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la wala mɔgɔ kɔni bɛ boliboli la u bɛ ka don cogo ɲɛɲini an bɛna ese k'an gɛrɛ yɔrɔ la k'a lajɛ min bɛ yen nɔ a bɛ bolila mun na bɔn tigi ko ka gɛlɛn a fɔra ko ka tige di mɔgɔw ma u bɛ ka tige feere mɔgɔw ma wari la bɔn o dun na a ma y'an ka ekipi yɛrɛ ma mɛ mun na mɔgɔw bɛ ka tige feere wari da la mun na t'u bɛ ka polisi wele bɔn an se k'o ɲɛfɔ polisi dɔw b'u ka se k'a feere de ayi mɛ a kɛra cogo o cogo u bɛ u ka se k'a feere aw de ma ni aw den ka tigilamɔgɔw ka lahalaya dɔ f'i ye wari min b'u kan na i den ka se polisi dɔ ma k'a fɔ ko karimasina bɛ ka gazi biɲɛ feere da kelen na wari min ma fɔ k'a ka fini kulɛri fɔ k'a yɔrɔ yira est ce que o fana man ɲi wa o ka ɲi mɛ hali ala ma mɛn muso dɔ nana a bɛ mobili la ka na k'a bɛ tige feere mɔgɔ ma 600 1000 fɛn ninnu na mɔgɔw bolila kɔ ko f'u k'a minɛ dɔw yɛrɛ ye moto ta ka taa nɔfɛ fo sira la foyi fɛ u mago bɛ ale la u mago bɛ biye de la mɔgɔw mago bɛ biye la ale bɛ k'a bɛ biye de feere mɔgɔ ma a dun fɔra ko ka biye di mɔgɔw ma fu u bɛ ka biye feere mɔgɔ ma est ce que yɛrɛ bolo ka ɲi ɲininkali gɛlɛn nka aw minnu fana bɛ yen nɔ ni aw bɛ k'a san parce que n'i y'a ye u b'u dogo k'a feere se dɔw de b'u dogo k'a san ni dɔw sera ka taa se finitigilakaw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna ko dɔw b'u ka biye feere wari da kelen na n'u tora ka minɛ sa est ce que a tɛna dabila wa bɔn finitigilakaw bɛ yan olu bɛ yan mun kama olu bɛ yan de ka terɛn fɛngɛ ani n'u ye sigasigana ko ye fɛn mun na olu tɛ yan k'a fɔ k'u bɛ munumunu k'u bɛ u bɛ yen nɔ ka aw fana lakana ani aw bolo fɛ aw ka nafolo ye aw bolo fɛn dɔ ye donc aw ka nafolo fana ka na lakana o ye tiɲɛ ye mɛnɛ n'u ma nin dabila nin ma ɲi hali an ka ekipi yɛrɛ ma walayi u ka nin dabila u k'a lajɛ u ka na u ka biye d'an ma an ka don an k'an ka mati la an fɛrɛ ma an ka taa an fɛrɛ ma mɛ n'a fɔra an bɛ bɔ fo quartier jɔnw na ka bɔ fo bamakɔkura bolibanaw la ka na fo yan ka na ko tile bɛ ka feere yan est ce que o bɛ faamuya n'u ma nin lajɛ ni gouvernement ma nin lajɛ ka kangari da an ka biye feerelaw ye ani biye bɛ di mɔgɔ minnu ma n'a fɔra 20 millions 5 millions 500 000 ani 100 000 donna tigew la jɛriw y'o don tigew la ko k'a di mɔgɔw ma Seydou Keita yɛrɛ ye mun tiɲɛ tigi la a bɛ 5 millions bɔ u ka muso ye ko Batuli Ɲangu bɛ jɔn o ye 20 millions don a la Jɛnɛpo 500 000 Mukoro ye 100 000 don a la ko ka tige di mɔgɔw ma u bɛ ka taa tige feere mɔgɔw ma est ce que o ka ɲi o tɛ ko ɲɛnama a fɔra ko ka di mɔgɔw ma de an ka na an ka don an ka na an faso ka match lajɛ mɛ n'a fɔra faso kunkanko la k'u bɛ ka tila ka taa fɛn feere mɔgɔw ma o man ɲi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ minnu b'u k'o kɛ u k'a lajɛ u k'a dabila o de tun bɛ ne ta merci beaucoup voilà nin tun ye supporter dɔ ka kuma ye voilà an ɲɛ bɛ halisa finitigilakaw bɛ yan nɔ gardiw fara polisiw kan biye bɛ minnu bolo u bɛ ka essayer ka olu bila aran na ka u ladon dans l'ordre donc u bɛ ka u compter mɔgɔ hakɛ dɔw la min dafar'o la 2 4 6 8 10 12 16 i n'a fɔ mɔgɔ 16 ɲɔgɔn ni o dafara u bɛ sɔrɔ k'u bila ka tɛmɛ donc n'u bila ka tɛmɛ maintenant u bɛ taa ka taa se donna la u bɛ f'u ye k'a lajɛ ni tiɲɛnimafɛn t'u kun ka sɔrɔ k'u bila ka don stade kɔnɔna la voilà o baara de bɛ sen na an ɲɛfɛ tan nin cogo la seereya dɔw fana y'a yira an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko jama ka ca yan kosɛbɛ wa ni jama min bɛ yan nɔ a fanba biye tɛ mɔgɔ min bolo o de ka ca ka tɛmɛ biye bɛ min bolo o de kɛlen ka furugufurugu caya kosɛbɛ wa maa minnu ka nafolo nalen don fana biye wari b'u kun fɛnɛ biye wari b'u kun biye sanni se b'u ye fɛnɛ nka u tɛ ka biye de sɔrɔ u tɛ ka ɲini u yɛrɛ la jango k'a san o gɛlɛyaba bɛ yen nɔ kosɛbɛ nin waati in na voilà. kibaruya jumɛn b'aw da bi cɛ kibaruya min b'an da la bi o ye tige o kibaruya de ye parce que depuis sɔgɔma mɔgɔw bɛ yan nɔ 7 heures du matin tige tɛ ka sɔrɔ bon ne ye tige minnu sɔrɔ taara di wari wɛrɛ mɔgɔw de ma minnu tɛ ka tige ko ɲɛfɔ vraiment ni solution ma ɲini a ko la a ma ɲi nɔ quoi. o ma fɔra ko tige bɛna kɛ fu ye u kan ka taa yɔrɔ min na o ma fɔ aw ye wa. non bon o yɔrɔ fɔra hali a fɔra ko 26 mars yɛrɛ tun b'a la mais an tɛ ka fɛn sɔrɔ an tɛ ka mɔgɔ ye ko ka tile ta fu la. a tɛ ka ye ɲɛ la. hali sisan dɔ ne y'a mɛn denmisɛnnin dɔ la ko tige bɛ ka feere 1000 a kɛra ko Mali wari. welekan min bɛ wele ka na se fédération ɲɛmɔgɔw ma pour que u ka se ka nin ɲɔgɔnna fili u ka se k'a corriger sɔnna nataw la. welekan min bɛ ne bolo k'a s'u ma u ka tige feere nin dabila ni u bɛ tige feere u ka n'a feere yan nɔ mɔgɔ si kana tige san ka taga partager u fɛ yen nɔ so yen nɔ parce que u b'a di dɔw ma dɔw tɛna yɛrɛ dɔw fana b'a ta k'a feere prix caman na mɔgɔw ma
Bon ni tigɛ bɛ fɛn dɔrɔn kana hakɛ yen nɔ bɛɛ ka se ka taga tigɛ ta yan nɔ ka don facilement o de kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ ou bien ka tigɛ kura dilan bi mɔgɔw ka don a bɛ se machine de don machine de don machine dɔrɔn de don a bɛ fɔ ne bɔra ko Gawo kana depuis courage na nana an nana mobile ka bɛn ni Mali match cɛ n'a fɔ an ma biɲɛ sɔrɔ cɛ o man ɲi dɛ o fana ka fɔ ne gaza tuguni petit dɔ filɛ nin mobile y'a tan sisan i ma ni tigɛ tɛ sɔrɔ déjà u ka mɔgɔw tɔw ka don i ma tigɛ casier bɛ yen o tɛ cɛ dɛ n'a fɔra ko depuis kuru ma fɔ mɔgɔ an bɛ yan depuis 8 heures cɛ o man ɲi dɛ o ye tigɛkɛlaw dun tigɛ bɛ mɔgɔ min bolo déjà olu de bɛ ka don an kɔni tigɛ t'an bolo bon an nana an ma bɛn ni tigɛ mɔgɔ ninnu bɔra voyage la ka na an ma bɛn ni tigɛ n'a fɔ an ma Mali bɛna jouer an nana o fɛn na cɛ tigɛ nin dira fana a ma di commune ninnu fɛn ninnu a ma tigɛ sɔrɔ a fana ka di Bamakɔ kɔnɔna mɔgɔw ma i ma sinon cɛ an sɛgɛnna dɛ cɛ an sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ an bɛ depuis 8 heures cɛ mais ils sont optimistes pour la pour on a gagné pas la Mali gagne mais ni on fera Dieu ko a kuma be gacha barsa ko dem sanu ni e poursu kon bi ñawna gazu be ga fiula al poursu fana ga barade ni jama cara ka jama fara ñawanga nga abole ma fe ko jama fara ñawanga e fara me ka to abeka nani ko ware ni wakati ni na honi barsa ma do ku ya fo ko tike bolu bolu de ka do nga yela ga fo ku be ga tike ku kon la do ni wakati ni na nga mami honi be kelma la o ada kon fana ti konona la o de problème est ça. Donc la question reste posée. Vous la donnez wa comme teni a fait comme na ku ka tike pour agla dans quelques heures le ko kono le clara de vigue match en kon ma se kono abe malachini meja are kan wakati ni na le bane ya kila tadi ayi player kono façon ko de do depuis kun na sini an bɛɛ bɛ yan an tɛ ka biye sɔrɔ 1000 francs biye de 5000 an fana ma sɔn ka muso dɔ yɛrɛ nana a bɛ fɛn so mobile la mobile an 5000 ko biye ko 600 mobile personnel a ma yɛ bili a ma yɛ an tɛ jama bɛ se ka témoin mɔgɔw bolila kɔ ko kile b'a kɔfɛ tan t'a marigi tɔgɔ fɔrajo mɔgɔw bolila kɔ u y'a fɛngɛ k'a labɔ ko muso de b'a fɛ ka bitiki ci a taara den b'a bolo a ka kɛ den 50 terrain falen tɛ mɔgɔ si tɛ terrain kɔnɔ a y'a lajɛ mais jama bɛɛ bɛ kɛnɛ ma biye tɛ mɔgɔ si don et puis an b'o la fana polisi bɛ gazi fila ma an ma sonyɛni kɛ an ma bugɔli kɛ an bɛ faso ko de la mais ni jama cayara ɲɔgɔn kan ne ba o ye tiɲɛ mais n'a sɔrɔ jama bɛ ka révolté ka fɛn dɔ kɛ k'u bɔ là d'accord a bɛ se ka fɛn dɔ fɔ mais mɔgɔ si ma révolté ko fɛn dɔ bɔnna an fɛ a fɔra de ko jɛnɛko bɛ ka biye di ko jɛnɛko ye biye sa ko sedu ye biye sa jama bolila o de la ka taa jɔ ko an bɛ biye de kɔ mɔgɔw y'u bolo kɛ ta u ye gazi fili mɔgɔ dɔw banana mɔgɔ baden de banana dɔw ye joli bɔ dɔw ye joli fɔlɔ mais an yɛrɛ dama maliko la gazi fili kun tɛ faso ko de don an mana kɛlɛlaw an na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ de la n'a y'a kɛ gazi fili ni ɲɔgɔn fɛngɛ ye siɲɛ wɛrɛ kɔni an tɛna bɔ mɔgɔw banana dɔw yɛrɛ bɛ yan mɔgɔ caman bananen don dɔw yɛrɛ bɛ ka joli fɔlɔ u dun bɔra ka so de k'u bɛna kulonkɛ la a y'a lajɛ dɛ est ce que biye kan ka feere ni biye bɛ feere ne hakili la biye ye 1000 francs de 1000 francs biye bɛ se ka feere 5000 cogo di 400 biye 1000 ni 500 ye est ce que nin ka ɲi a fana k'a lajɛ an bɛ jamana ko de la n'an ko Mali kura kɔni an ka faso ka taa ɲamu de kɔ o de y'an bɔ so n'an y'a caman da ka famille na an bɔra ka na Nigériw soutenir Nigériw bɛ na u bɛ décourager terrain lajɛ très vite mais jama min bɛ kɛnɛ ma a ka ca 200 et quelques mɔgɔ si tɛ terrain kɔnɔ wa biye feere an t'a fɛ fu la dɛ Seydou ni fɛn u bɛɛ ni ce u k'u ka biye ta u ni ce o y'a kɛ faso de ye mais an t'a fɛ fu la u ka min bɛ feere la dɛ u k'o de bila an k'a san an nana kama de santa an ma na fu kama dɛ depuis na sini an bɛ santa de ɲini na ko biye 1000 francs o de fɔra ye an bɛ santa ɲini na an m'a sɔrɔ ala t'i ye la u y'a biye ko kɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ a bɛ sɔrɔ dogo de la a dun fɔra ko jamana de ta don n'a fɔra jamana ta ni jamanadenw nana a kan ka sɔrɔ
mais bien bɛ ka ɲini fɛ i b'a fɔ ko suyani kunda est ce que o kan ka kɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ yɔrɔ min bi fasodenw bɔra a lajɛ terrain vidélen don Nigériens na u bɛ décourager ka sabu kɛ terrain vidélen don ne hakili la jama de bɛ mɔgɔw encourager ni mɔgɔw sɔnna ka bɔ an man ka to u ka décourager tuguni an nana fasoko de la n'an gɛnna bi anw de ka hɛrɛ don wa an nisɔndiyalen bɛ taa so an nana o de kama ni an muso yɛrɛ bɔlen muso ka ko tɛ balɔnko la fasoko de y'an bɔ fasoko de y'an bɔ sinon muso ka ko tɛ balɔnko la ni Mali ka jeu yɛrɛ tɛ ne tɛ bɔ so et ainsi de suite mais an tɛ fu fɛ dɛ an ko sedu ninnu bɛɛ ni ce parce que o y'a san faselen de anw k'a feere ta de o fana de tɛ ka sɔrɔ tuguni a ye mun faamu o la an minnu ye journaliste an b'o de kɔ an bɛ pied wɛrɛ la an tɛ fu wɛrɛ i y'a faamu an tɛ fu wɛrɛ u ka pied d'a ma an b'a san de match ma dɔgɔda bi olu bɛ dɛsɛ ka billet sɔrɔ cogo di billet bɔ u ka billet bɔ ka d'a ma an bɛ billet san fu tɛ u ye mun san fu kama u b'o di mɔgɔw ma an ka sɔrɔ da la an ka billet sɔrɔ an ka don dɔrɔn a banna wari caman tɛ yen an tɛ billet yɛrɛ la an tɛ billet yɛrɛ la dɔ billet san fu 1300 yan a kɛlen yɛrɛ dɔ billet san 1300 o bɔra o la o ko bɛ interpellation kɔnɔ o mɔgɔ 2 yɛrɛ minɛ ka ca ka taa n'o ye o kɛlen kun na sini an bɛɛ kɛnɛ yan an tɛ fu ma dɛ an tɛ fu an ma billet san u ka billet labɔ dɔrɔn an ka wallahi mankan ma ɲi dɛ a ko ka